ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba foli ani tanuni o bɛ aw ye aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka aw fo aw minnu bɛ k'an lajɛ fana Mifa Production sanfɛ ale ni Ondo TV sanfɛ n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka aw ladɔnniya ko nin y'aw ka dɔgɔkun kibaru de di wagati selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ Professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min daminɛna bi tɛnɛ ni o bɛnna septembre kalo tile 30 ma ka taa bila karidon na o min bɛ taa bɛn octobre kalo tile 6 ma dolo jate la kawla kalo fɔlɔ tile 6 o dafala ka bɛn bi tɛnɛ ma ka taa bila kawla kalo fɔlɔ tile 12 la o b'a yira k'a fɔ an bɛ balansi mɔgɔw ka wagati kɔnɔna na n'o ye buruju so 7nan mɔgɔw ye dolo min bɛ mara la ni dɔgɔkun kɔnɔna na o de ye Sigilolo ye Sigilolo ale de nɔrɔ barikalen don ni wagati kɔnɔna na ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma o b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan ninnu jɛɲɔgɔnw bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ wa ninnu ka kow bɛna diya mɔgɔw ye kosɛbɛ olu ye dakanko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔ la kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw beliw nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ aw ka kokɛtaw olu de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw coro nin dɔgɔkun kɔnɔna na n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun juguman ye ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ bolofɛnw wali bolofɛnw ani walima mɔgɔ wɛrɛ bolofɛn aw ka hakili to olu la kosɛbɛ kamasɔrɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka kumasuluw lase aw ma wa aw kana juru ta mɔgɔw bolo walima ka juru don mɔgɔw la olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya lase aw ma walima ka a sarali o juru ninnu olu saraliw bɛ se ka gɛlɛya mɔgɔ minnu bɛna na gɛrɛ aw la nin dɔgɔkun kɔnɔna na olu caman tɛ aw ni aw bɛ ko kɛ aw ka se ka jateminɛ fanga bonya kosɛbɛ aw ni aw jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ aw ni mɔgɔ minnu bɛna na gɛrɛ ɲɔgɔn na aw ka hakili to aw yɛrɛ la o sira ninnu fɛ kosɛbɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don yɛrɛkɛliw olu fanga ka bon nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 20 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo 2nan denw toro nin dɔgɔkun kɔnɔna na mankutu tiɲɛw olu de kun dalen don aw kan kamasɔrɔ aw ka waleyaw olu bɛna na lagosi mɔgɔw fɛ aw yɛrɛ ma sigi ni mɔgɔ minnu ye ale ni aw bɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ kɛ aw niw ye ale ni aw jigiw ye olu yɛrɛ de bɛna kɛ aw lagosibagaw ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na o la ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la aw bɛ ko kɛ aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na bɔtaw olu fanga de ka bon ka tɛmɛ dontaw kan kamasɔrɔ hakilina kelen tɛ aw la aw t'a dɔn aw bɛna sira kelen min ta nin dɔgɔkun kɔnɔna na o de la ni aw bɛ se aw ka ko ɲɛnama nafamaw aw bɛ se ka olu bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ n'o tɛ nin dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma bɔtaw olu de fanga ka bon nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw funteni kalo 3nan denw Gémeaux nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka garisɛgɛ walew olu bɛna se ka sabati kosɛbɛ wa mɔgɔ minnu bɛ ni mɔgɔ kofɔlen na n'u bɛ fɛ ka ko kura dayɛlɛ walima n'u bɛ fɛ ka projet kuraw nin y'o wagati ye kamasɔrɔ Jupiter ale min bɛ garisɛgɛw kofɔ ale bɛ aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka ko kura dayɛlɛ siniɲɛsigi kama nafa mun bɛ se ka sɔrɔ a la sini aw bɛ se ka o wulikajɔw k'olu daminɛ nin wagati kɔnɔna na wa aw ka kuma fana minnu bɛ feerew kɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na aw ka kuma fara aw boloda la fana olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka mankutuw k'olu bonya aw ka jagokɛminɛnw kan olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka wasa caman k'olu ladon aw kunna nin dɔgɔkun kɔnɔna na nin dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma wasaw ale ni kunkɔrɔtaw aw bɛna ɲinini min kɛ sɔrɔta fanfɛla la aw bɛna o sɔrɔ de kɛ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ o b'a yira k'a fɔ fana mɔgɔ minnu fana bɛna na saliya ni mɔgɔ kofɔlen ninnu fana na olu bɛ a mɛn u tulo la ko garisɛgɛ i b'a ye a ka gɛlɛn garisɛgɛ ka don olu tigɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun kɔnɔna na hakilisigiw olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ wulikajɔw olu fanga bɛna na bonya aw bolo kosɛbɛ o wulikajɔ ninnu fana tɛna na kɛ wulikajɔ gansanw ye
ni aw ye dɔgɔkun daminɛ ni wulikajɔ min ye aw bɛna se ka wasaw ni kunkɔrɔta sɔrɔ o jaabiw la kama sɔrɔ marisi o sigilen don aw ka sɔkɔnɔ ni dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen na o de bɛna to aw bɛna se ka cɛsiri kosɛbɛ aw ka ɲinifɛnw olu bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛnw ye cogoya min na ale marisi kelen ale de bɛna tila ka na an ladɔnniya aw bɛna se ka aw hakili to aw ka famille la aw ka denbaya la kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa o de bɛna yira fana projet kuraw minnu bɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu fana bolo aw ka projetw ale ni a hakilina bɛ mɔgɔ minnu na ka se ka projet kuraw sigi sen kan aw bɛ se ka wasaw sɔrɔ minnu na don nataw kɔnɔna na o wagati ye nin dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma wasaw ale ni kunkɔrɔtaw o bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion samiya kalo filanan denw Lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma basigibaliyaw olu bɛ aw ka sira kan kamasɔrɔ aw bɛna na miiriya jugu minnu ta nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka se ka hakilina kelenw ta hakilina minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka nafaw k'olu lase aw ma yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ kamasɔrɔ dɔgɔkun kɔnɔna na siraw bɛna na sumaya ka ɲɛsin aw ma kosɛbɛ kibaruya minnu bɛna na fɔ aw ye o kibaruya ninnu tɛna kɛ sababu ye ka se ka nafa lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ kibaruya siraw olu lagosilen don ka ɲɛsin aw ma wa bɔtaw olu fana fanga ka bon ka tɛmɛ dontaw kan ni aw bɛ se aw ka waleya ɲumanw aw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ kamasɔrɔ aw mana aw bolo don ko min na walima aw mana aw da don ko min na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɛ aw ma jugu ye wa nin b'a yira k'a fɔ fana aw ka hakili to aw bolofɛnw na kamasɔrɔ bingani walew olu fana bɛ se ka ta ka aw sɛgɛrɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fariganw olu kun dalen don aw kan nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw kawula kalo fɔlɔ denw balansiw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka mankutu bɛ se ka se yɔrɔ jan ka sɔrɔ aw yɛrɛ ma sigi ni yɔrɔ minnu ye aw ka waleya baarakɛlenw olu na se ka tanu ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔ tile ale bɛna ni dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɛ aw ka sokɔnɔna na o de bɛ a yira k'a fɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye wa waleya minnu bɛ yen nɔ ni aw b'a kɛ olu na se ka kɛ tamasiyɛn ɲuman ye aw ma don nataw kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ Mercure ale fana sigilen don aw ka sokɔnɔ ni dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o de bɛ jateminɛ fanga bonyani ko fɔ aw ka ko kɔnɔna na aw kana ko foyi kɛ ni aw ma se ka jateminɛw kɛ o jateminɛ ninnu olu barikalen don wa o bɛ tila ka na an ladɔnniya fana kumakanw aw ka hakili to aw kumakanw na fana kamasɔrɔ kumakan bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw dɛmɛ wasa min ni a b'a ɲinina depuis wagati tɛmɛnenw na na ale tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ n'a wulila ka kumakan kɛ ka olu siraw tagama i bɛna ye k'a fɔ hakilisigiw olu bɛna na ka aw ye yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ wa mɔgɔ minnu bɛ feerekɛla ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na walima mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ ci la ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu bɛ se ka wasaw ale ni mandiyaw sɔrɔ ale ni jaabi ɲumanw sɔrɔ u ka waleyaw laban u ka ciw laban na yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 21 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion diviso denw scorpion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ aw tun dɛsɛla ko kɔrɔ minnu na ni aw fana ye olu siraw ta nin dɔgɔkun in kɔnɔ aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la kamasɔrɔ ka jumadon o mun bɛ bɛn octobre kalo tile 4 ma kalo bɛna kɛ aw ka sokɔnɔ ka taa se fo samedi don ma kalo bɛna kɛ aw ka sokɔnɔ ale ni dimanche n'o bɛ bɛn octobre kalo tile 6 ma o b'a yira k'a fɔ kalo bɛna tile 3 de kɛ aw ka sokɔnɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw olu barikalen don aw bolo aw bɛna wulikajɔ minnu daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se ka olu jaabiw sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye wasaw ale ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye Venus ale min bɛ kanu kofɔ ale ni mandiya dolo ale nanen de sigi aw ka sokɔnɔ ni dɔgɔkun bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ni an nana jateminɛ an bɛna ye k'a fɔ Venus ale dolo in ye aw ka dolo jugu ye kamasɔrɔ ale dolo in man ɲi aw ka sokɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ a bɛna mandiya kɛ aw la wa o mandiya in aw ka hakili to aw yɛrɛ la fana aw ka ko bɛna diya mɔgɔw ye fo a bɛna kɛ sababu ye ka se ka degun k'olu lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ bɛ gɛrɛ aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na olu ye aw niw ye nka aw ka hakili to aw yɛrɛ la fana faratimako ka taa se i n'a fɔ accident ale ni hakilisigibaliyaw ale ni ka taa se faratima yɔrɔw
jamaw sen ka dɔgɔ yɔrɔ minnu na fana aw ka hakili to o yɔrɔ ninnu na n'o tɛ aw bɛ se ka degun sɔrɔ o yɔrɔ nasugu ninnu na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don dontaw olu de fanga ka bon ka tɛmɛ bɔta kan nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 22 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Sagittaire sirasodenw Sagittaire nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma basigibaliyaw olu bɛ aw ka sira kan aw ka ɲinifɛnw olu tɛna na kɛ sɔrɔ fɛnw ye kamasɔrɔ aw bɛna aw cɛsiri cogo cogo ka se ka dɔgɔkun tɛmɛ nɔgɔya la i bɛna ye gɛlɛya bɛ se ka na don olu la sira caman fɛ a ka di aw ye dɔgɔkun ka tɛmɛ nɔgɔya la aw bolo cogoya min na gɛlɛya b'o olu kɔnɔna na kamasɔrɔ sumaya walew ale ni fariganw olu kun dalen don aw kan wa wari tunu ka taa se dépense inutiles ma aw ka musakaw olu bɛna se ka tunu walima aw bɛna se ka musaka don ko dɔw la ko minnu ni aw bɛna tila ka nimisa a kɛli la o b'a yira k'a fɔ aw bɛna ko kɛ musaka ko ta fanfɛla la aw ka se ka jateminɛba de kɛ a la kosɛbɛ n'o tɛ aw bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye kamasɔrɔ dontaw olu fanga ka dɔgɔ ka ɲɛsin aw ma wa kɛnɛya siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma fana nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma Capricorne masasodenw Capricorne nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna cɛsiri kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa o cɛsiri bɛna kɛ i b'a fɔ ko sanji kɔrɔ wɔsi kamasɔrɔ aw tɛna na jaabi ye aw ka wulikajɔw la o de la aw bɛna sɛgɛn kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw tɛna jaabi ɲuman ye olu la a b'a yira k'a fɔ aw kana décourager aw ka se ka aw cɛsiri fo ka don dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na yɔrɔ janfɛ kibaruyaw olu barikalen tɛ ka ɲɛsin aw ma nka aw bɛ pan yɔrɔ minnu kunna dɛ olu yɛrɛ de bɛ se ka aw ka ciw ɲɛnabɔ nin wagati in kɔnɔna na aw kɛrɛfɛmɔgɔw ale ni aw sigiɲɔgɔnw ka taa se aw jigilamɔgɔw ma minnu bɛ aw kɛrɛfɛ ko o de barikalen don aw bolo ka tɛmɛ yɔrɔ janfɛ ko kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o de la i bɛna ye k'a fɔ kibaruya siraw olu ma barika yɔrɔ janfɛ kibaruya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma wasaw bɛ layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ o layidukan ninnu bɛ se ka sabati ni aw yɛrɛ wulila a ko ɲɛɲinini fɛ o wulikajɔ ninnu bɛ se ka sabati walima jigisigi kumaw olu na se ka fɔ aw ye o mɔgɔ kofɔlen ninnu fɛ o b'a yira k'a fɔ aw mago bɛ sɔrɔba min na walasa ka se ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye gɛlɛya bɛ se ka don o sɔrɔ kɔnɔna na sumaya bɛ se ka don olu kɔnɔna na ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ aw cɛsirilen don cogoya min na i bɛna ye jaabi min ni aw mago b'o la olu sɔrɔlu bɛ se ka gɛlɛya ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 20 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw olu bɛ aw ye nɛgɛjurucikanw fɛ kunnafoni siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma wa aw jijalen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakilinako olu fana ka ca nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma fo ni aw yɛrɛ kɛla sababu ye ka aw yɛrɛ bolosiw aw yɛrɛ ɲɛna n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ye cɛsiri ka se ka hakili kɛ kelen i bɛna ye aw mago bɛ doni min na sɔrɔ min na o sɔrɔ siraw olu bɛna se ka sabati ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa hakilisigiw olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka ko ka di mɔgɔw ye aw ka hakili to aw yɛrɛ la n'o tɛ aw de bɛ se ka kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun juguman ye ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigiw ale ni nisɔndiyaw olu caman bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigi kumaw ale ni jigisigi kumaw olu caman bɛna fɔ aw ye olu bɛna kɛ sababu ye ka se ka dɔgɔkun tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la n'o tɛ aw mago bɛ sɔrɔ min na o sɔrɔ siraw olu doni ka dɔgɔ gɛlɛya bɛ o sɔrɔ sira kan ka ɲɛsin aw ma garisɛgɛ siraw olu ma jɛya ka ɲɛsin aw ma nka kumakan dumanw ale ni aw yɛrɛ fɛlen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ mɔgɔ minnu bɛna na gɛrɛ aw la olu tɛ mɔgɔ jugu ye minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka lagosi walew k'olu ta ka se aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ basigiw olu bɛ aw ye hali n'a sɔrɔla sɔrɔ siraw olu ka suma kɛnɛya siraw fana olu sabatilen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kibaruya siraw olu fana sabatilen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ne lamɛnbagajɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye dɔgɔkun min daminɛna bi tɛnɛn n'o bɛnna septembre kalo tile 30 ma ka taa se karidon ma
octobre kalo tile 6 o wagati kibaruya de kun ye nin ka ɲɛsin aw ma. An b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na. N'aw mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'aw ka kibaruya dɔn Dolo sira kan a bɛ se k'an wele WhatsApp kan 73 35 28 89 i ka kibaruyaw olu bɛ se ka lajɛ k'olu f'i ye. An b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na. Halisa Ala ka jamana in basigi, Ala ka Mali Ala ka lakana.